K'a bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan, jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan, k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don, a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ, k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Djidji Sare la, ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ, kunnafoni ni dalilu don, tiɲɛ ni Ala ye sira kan, kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasitema be tarata ye tarata mina bɛnnen bɛ natarasa kalo 11 na novembre kalo do biyo tile 22 ye ka bɛn 2022 sama. Farafingalo min n'i y'a sɔrɔ o ye laseri fɔlɔ ye biyo tile 27 jate la san kalo 4 na don hijira san 1440 ani 44 san do dugawu dɔ b'i kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ Gawo ani Menaka cɛ, kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko marifatigi jɛkulu dɔw bɛ kɛrɛnnen na olu taara kamiyon dɔw k'u jɔ u bolibaw ka yiriw la k'a fɔ k'u ka sira in kɔni a ka bila fo n'a kɛra hakila kura tara. Kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ na lakɔlidenw kunungo olu bɔra ni kan bɛɛ daminɛ ka bɔ ka don kalanso kɔnɔ k'a fɔ ko kalan tɛ yen fɔlɔ k'u ni jamana ɲɛmaaw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya fɛn dɔw kan. Kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u ye taji baarakɛlaw ye, olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu b'a minɛ ni k'a kɛ maaw kunna n'o ye pɔmpisiw ye, olu ye k'a dɔn k'a fɔ baarabila dɔ ni k'o baara daminɛ an ka jamana kɔnɔ na. Kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ bi lakanabaliya Masina marabolo kɔnɔ na bi wulikajɔ kɔni o bɛɛ ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena jariwala tigilamɔgɔw bɛ k'o ta ka ɲɛsin maaw ma. Kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoniw la kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la lasɔn bɔlɔngɛnaw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a lana k'a fɔ lakanabaliya an ka jamana kɔnɔ na o kumaw cayalen bɛ fani fan yɔrɔ caman na bɛɛ lajɛlen b'i ka dɔn k'a fɔ kule bi jamana in kɔnɔ ani fɛn min ye lakanabaliya de ye k'a yira k'a fɔ basigibaliya kɔni o bɛ ka cogo an ka jamana fan caman fɛ bi k'a sɔrɔ kɛ marifatigiw cayara k'a sɔrɔ jamana lakanabaw tɛ marifa bɛ maa wɛrɛw bolo minnu b'a la ka gɛlɛ ta ka ɲɛsin jamana ma fani fan. Gawo marabolo kɔnɔ a kɛra Gawo sira ka Gawo ni Menaka cɛ a yirala k'a fɔ ko marifatigi dɔw k'u ye kamiyon dɔw de jɔ. Olu jɔra min kɛ u y'a yira olu la k'a fɔ kamiyon ninnu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ doniw ta u caman tun don u y'a yira boliba ninnu na k'u tɛna fɛn k'u la bi kɔni nka u bɛ fɛn min f'u ye sira in kɔni i ka dɔn k'a fɔ k'a ka bila ko fo olu ka hakila kura de ka na walima kumaɲɔgɔnya dɔw olu ka jɛ ni fɛn dɔw ye n'o tɛ k'i ka dɔn ko sira in kɔni n'u ye maa o maa y'a kan mobilitigi ninnu na u bɛna dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na o min kɛra maa caman kɔni siranna a yirala k'a fɔ n'i ye Gawo yɛrɛ ni Menaka lajɛ ko ni mara ninnu kɔnɔ la i ka dɔn k'a fɔ nafasɔrɔ sira fɛn fɛn bɛ n'o kan ka don mara ninnu kɔnɔ k'o bɛ tɛmɛ nin siraba in de fɛ ka tila ka marifatigiw sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ u bɛ tila ka bagabagali ta ka ɲɛsin maaw ma ko ni wulikajɔ ma kɛ joona joona jamana ma ɲɛmaaw fɛ ka nin baara ninnu ka fu sira dan na k'a dɔ bɛ dɔ la lakanabaliya kɔni ko maa bɛ se k'a fɔ k'o bɛ ka wara ka taa fɛ an bɛ dugawu de kɛ jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ Ala ka Mali ni k'a basigi n'an bɔra ye. An b'a la k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kari tɛmɛnen na an ka lakanabaw a yirala k'a fɔ ɲɔnɔ sugu kɔnɔ na k'olu y'u tɛgɛ da maa dɔ kan maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Ndobugu Bɔre o maa min n'i y'a sɔrɔ n'o minɛna kunnafoni caman bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka di a kan k'a yira k'a fɔ jariwala tigilamaw k'a n'olu tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ni siga kelen b'a la kunnafoniw na k'a minɛna k'a sɔrɔ kɛ o de ye o min kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ kunnafoni caman bɛ yen minnu dira k'a yira k'a fɔ ko jariwala tigilamaw k'a n'olu kɔni k'u ka jɛɲɔgɔnya kɔni ko siga foyi kun t'a la kunnafoni dɔw bɛ di ni o ye min ye a yɛrɛ soma dɔw ye olu ye kunnafoni dɔw yira k'a fɔ ko sigikafɔ minnu kɛra ka tɛmɛ ko maa don k'i ka dɔn k'a sugandira ka jɔyɔrɔ bonya o la kosɛbɛ kosɛbɛ marifatigiw kɛrɛnnen n'o ye kungo kɔnɔmaw jariwala tigilamaw ani donsolakaw ni sigidalamaw u ye sigikafɔ minnu kɛ n'o sigikafɔ kɛra so ye fo farabugu yɛrɛ waati tɛmɛna ka se ka marifa susudɔrɔw kɛ a tun b'o la o sen fɛ k'a ye baara minnu k'o la ko maa bɛ se k'a fɔ baara minnu n'o kɛra fɛ sigida sumali kama k'a tun b'o de la nka k'a fɔ ko jariwala tigilamaw n'a bɛ jɛ wɛrɛ la olu bɛ fɛn min fɔ k'o ma tɛ nka olu bɛ fɛn min fɔ hali bi jamana lakanabaw a b'olu ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw don nataw kɔnɔ na u bɛna jaabi di nka fɛn bɛ yen n'o jabajɛlen bɛ maa caman kɔni mara ninnu kɔnɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ k'a yira k'a fɔ ko siga tɛ min na k'a tun bɛ ka dɔn k'a fɔ baara kɛ ni maa ninnu ye kuma kolomari tɛ dɔwɛrɛ ye ni Ala sɔnna ma waati nataw la a bɛ lakanabaw bolo fɛtɛfɛtɛli la jaabi min b'a bon ko kɔnɔ na ni Ala sɔnna ma u bɛna daw bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ dugawu kɛ jamana in a ba bɛ sigi sira o sira fɛ Ala ka jamana ne k'a bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ Kati marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko an ka jamana lakanabaw polisilaka minnu bɛ yen olu bɛ wulikajɔw la nin waati ninnu na n'aw hakili b'a la Burukasɔmugukaw fɛ yen olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ commissaire ale n'a ka cɛdenw bɔra kɔsa in na ni k'u tɛgɛ da i ka dɔn k'a fɔ waleyajugu kɛbaa dɔw kan o waati kelen kɔnɔna na min ye Kati marabolo a yirala k'a fɔ olu kɛ commissaire
u bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen bɛ nin waati na lakana bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la u lakanaba minnu bɛ n'o ye sɔrɔsilakaw ye tɛgɛ di ɲɔgɔn bɛ sen na a yirala k'a fɔ ko Kati marabolo kɔnɔna na ko tɛgɛ dara maa dɔw kan n'i y'a sɔrɔ u ye bɛnganiya waleya kɛbaaw ye minnu bɛ jan da maaw la ka se ka maaw kɔni k'u bolofɛnw daraki ko dɔw bɛ yen minnu minɛna dabalibanko de don sɛbɛnfura dɔw bɛ yen a dɔw kɔni minɛni na sɛbɛnfura dɔw taara sɔrɔ an ka lakanaba dɔw tɔgɔ bɛ sɛbɛnfura ninnu na olu yɛrɛ de ye waleyajugu kɛbaaw ye wa walima u ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu minɛna sɛbɛnfura minnu yer'u bolo sɛbɛnfura ninnu na kɛ sɛbɛnfura tɔmɔnɔw ye wa u bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛli la don nataw kɔnɔna na waati b'a jaabi di a ma an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na maa o maa b'a fɔ i bɛ jamana in bila ni ka don galamana yarabi ala ka jamana in ka don ni da i kunna min bɛ ɲini an ka jamana kɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔna na lakɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kulu kɛrɛnkɛrɛnnenya olu kɛ ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaaso n'i y'a sɔrɔ AM ye olu kɔni ka dɔn k'a fɔ kununko baarabila kɔni k'o kɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu ka hakɛ dɔw bɛ yen o kɔni tɛ ka sabati wa wulikajɔ de bɛ kɛ sababu ye an b'a lɔn k'a fɔ olu ka wulikajɔ kɛ ka se ka lakɔlidenw k'u bɛɛ lajɛlen bɔ kɛnɛma k'a yira k'a fɔ ko n'u ma lamɛn u ka kɛtaw ma kɛ karan kɔni nin waati in na u bɛna i ka dɔn k'a fɔ fusiri baaraw dan na o baara min bɔra ka kɛ kununko o kɔfɛ k'u ni minisiri dɔw ye ɲɔgɔn ye nka o n'a tabalili kɔnɔna na baara in yalima a bɛna kɛ cogo jumɛn de la u y'o ka fara ɲɔgɔn kan ye ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye o ko la min AM yɛrɛ Mamadu Mayiga ale ye ɲɛfɔli kɛ kununko baara in kɛlen kɔfɛ kunnafoni min n'a y'o di ko in kun ka an ka yɛrɛ lamɛn. Mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ wuli ka anw tɔgɔ tiɲɛ bi mais u t'a dɔn degun mun b'an da la ekɔliso kɔnɔ n'o kɛra sanfɛ kalanso o kɛra duguma kalanso kɔnɔna na donc o de la an y'a laɲini ka aw wele ka na pour que ka problème ninnu ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw k'a faamuya halisa sensibilisation ka caya an k'an ka dusumakasi yira mɔgɔw la k'a yir'u la k'a fɔ anw tɛ yan ko perturbation kama anw tɛ yan ko parce que ko kalan man d'anw ye a ka d'anw ye dɔrɔn problème ninnu ka résoudre mais a yira n'anw na k'a fɔ de f'i ka wuli ka nin mouvement nasukɔ ninnu de kɛ pour que ka problème ka se ka résoudre et nous déplorons beaucoup ça o man d'anw ye mais malheureusement c'est la réalité qui est là. Donc presse wele kungo de pour que k'an ka message véhiculer mɔgɔw k'an ka préavis contenu dɔ halisa u k'a faamuya problème bɛ yen n'u se dɛmɛ min ye k'a lase an ma fɛnɛ u k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka ko ninnu solutionner cogo min sɔgɔmada na an ni an ka minisiri fila ye ɲɔgɔn ye mais bɛnkan ma bɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ komi an tun y'an ka préavis de grève déposé u y'a ɲini k'an ye donc u n'a ye ɲɔgɔn ye u y'a essayer ka point dɔw bila an ka disposition na pour que k'a yira an na k'a fɔ ko les lignes bougent ani fɛn dɔw bɛ yen ni faamuyabaliya tun b'olu kan u y'a essayer k'olu dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna donc sisan o de la n'an aw tilala sisan an bɛna an ka bureau mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an taara réunion na u ye ni point ni point ni point de d'an ma comme éclaircissement donc sisan aw ka appréciation ye mun ye est-ce que an bɛ grève jɔ wa est-ce que an b'a continuer wa est-ce que an bɛ forme jumɛn adopter donc an bɛna aller au réunion de la sisan pour que k'o point définir. Mamadu Mayiga ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka bɛn ɲɔgɔn ye ni k'o sabati kɔnɔna na kalan o bɛ se ka yakubaya cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye baarabila wɛrɛ o sigira sen kan an ka jamana kɔnɔna na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maa minnu bɛ tajisow la n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka dɔn k'a fɔ pompisiw fɔ cogo la minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka dɔn k'a fɔ taji yɛrɛ k'a kɛ maaw kunna olu y'a yɛrɛ k'a fɔ u n'u ka ɲɛmaaya so kɛrɛnnen na u ni minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ k'u ka hakɛw dara kelen bɛ baarabila dɔ kɔni o sigira sen kan baarabila in yɛrɛ sababu ye fɛn jumɛn de ye maa dɔ b'u ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Ablaye Marigo an ka laɲini ye min ye a ka ca ni 7 mois an ye laɲini dɔ kɛ Sotaraka fɛ u y'an ka mɔgɔ 7 ɲɔgɔn kɛ kun min na k'u ye syndicat sigi ko syndicat tɛ sigi olu ka société la ani minnu jɛra ka syndicat sigi min ye Yara ye o y'a ka mɔgɔ bɛɛ wele donc an y'a yira Sotaraka la an ka laɲini k'an don MPS la k'an don AMO la u y'an ka mɔgɔ minnu gɛn k'u wele k'u lasegin u ye waati min ka se k'u ka wari sara u ye sariya t'a yira syndicat kɔnɔ k'i ka mɔgɔ gɛn ko kun min na k'a ka droit ɲini k'an tɛmɛl'o ka Mali kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Mokhtar Ben Keita ne ye Sotaraka mɔgɔ musoya secrétaire général de an ka bi grève kun wɛrɛ tɛ a la an bɛ ka an ka hakɛw de ɲini an ko k'u ka an ka hakɛw de di anw ma ani hakɛ mun ka jamana sariya yɛrɛ ko ani hakɛ mun ka u ka olu de di anw ma donc u banna k'u t'an ka hakɛw di anw ma an ka bureau sigilen a daminɛ ni bi cɛ donc u y'an ka mɔgɔ 7 de kɛ an ka mɔgɔ 7 de bɛ u tɛ baara la problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ 7 minnu gɛnna n'u tɛ baara la ko k'olu de tɛ segin ka na société yɛrɛ kɔnɔ donc an fana ko mɔgɔ 7 ninnu u bɛ segin ka na soit baara tɛ kɛ société la Sotaraka kelen tɛ dɛ Mali Sotaraka bɛɛ de don k'a daminɛ Bamakɔ yan fɔ région bɛɛ a bɛɛ lajɛlen don donc mɔgɔ 7 minnu gɛnna en tant que u ma yɛlɛ baara tɛ kɛ tile 3 baara bila o de bolo dalen don ni ala y'a kɛ an ma bɛn fɔlɔ ko tile 3 in tɛmɛna anw bɛ segin an bɛ taa an ka baara yɛrɛ baara an bɛ tila k'an préparer tuguni ka na donc n'an préparer ka na sen na an b'a dɔn kɔni o ye illimité de fura foyi tɛ a la an bɛ taa grève illimité de la fo an ka laɲiniw ka sabati. An balɔnna k'a fɔ nin tun ye Sotaraka maaw kan ye u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛn ɲɔgɔn ye ani k'o sabata ko kɔnɔna na n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena Kolongo komini kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔnna ale wele ko Tongolongura wulikajɔ kɛbaaw karido n'u taara ka taa mobili mɛ
maaw bɔtɔla bolibana sugu la ka se ka taa ni mobili ye fo nin yɔrɔ in na maaw kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ wa k'u kɛlen kɔfɛ ka mobili minɛ ka taa u y'a ni maa minnu minɛ an balana k'a fɔ u ye dɔɔnin kɛ dama u ye maa tɔw jin ka bɔ a kɔnɔ na k'a tɔ to i ka dɔn k'a fɔ tumunukuraka olu maa 2 ka taa n'o ye cɛkɔrɔba kelen b'a la n'i y'a sɔrɔ o ye Sumana Tangara ye ale si dɔɔnin de b'a jɛ san 100 bonyango la u taara n'olu ye ale ni mobili chauffeur kɛ fo nin yɔrɔ in na u kɔni ma ye fɔlɔ jatew la kunungo u ye kunnafoniw d'a ma k'a yira k'a fɔ ko mobili in kɔni maa caman kɛ kule mobili in tɛmɛtɔla y'u bolo a kunnafoni kɔni carila nin waati na yaasa ka pratique de an ma min ka dɔn k'a fɔ tumunukurakaw olu fɛ yen Yamusa b'an bolo nin waati na nɛgɛ k'ale b'a ɲɛfɔ an ye e jɔni ne tɔgɔ ye Yamusa Kulibali ka bɔ Sogolonkola Kolongo yan arrondissement Masina an ka sɛgɛjɛri karido ko a ka mɔgɔw bɔtɔla bolibana sugu la k'u y'u minɛ Basankura yɔrɔw la ka taa n'u ye a ko kɛra cogo di dimanche don an ka mɔgɔ tɛmɛna sɔgɔma fɛ ka taa sugu jɔ dɔw ko kami sugu la ko mɔgɔ b'a mobili kɔ ka mobili sigi an ka mɔgɔ bɔtɔ bolibana sugu la ka na u y'a kɛ Basankura la ka sɔrɔ ka minɛ ka mobili tinɛ ka sɔrɔ ka segin ni mobili musow kɔni mɔrabɔ kɔrɔma caman ye danangɔ u taara ni mɔgɔ 2 ale mobili depuis taara an ka mobili fo bi alisa an ka kibaruya sɔrɔ a fɔlɔ an ye sɔrɔsiw wele ka kɛɲɛ an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la bon u taara ni mɔgɔ 4 de ni mobili o mɔgɔ 4 na u bɔra tuma min na n'u jamana u nana sɔrɔ mɔgɔ 2 bɛ yen nɔ mɔgɔ 2 tɛ Tolonkura ye u y'o mɔgɔ 2 bɔ k'olu bila ka taa ni Tolonkura ye chauffeur kɛla an ka cɛkɔrɔba dɔ o y'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ min minɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ si bɛ san 90 dɔɔnin na dɔɔnin de b'a jɛ san jɛbɛ la chauffeur ko de denmisɛnninma ye nka cɛkɔrɔba kɔni o kɔni o kɔrɔla yɛrɛ de min maa kulu dogo kɛɲɛ ka ban banna n'o tɛ cɛkɔrɔba in kɔni a filantan fɛ a cɛ la a tɔgɔ Sumana u b'a fɔ a ko Sumana Tangara i yɛrɛ b'a dɔn kɔntara n'a ye munna u ye dɔw bila ka taa ni dɔw ye bɛnka de b'u ni dɔw ni cɛ nka u tɛmɛna mɔgɔ wɛrɛ la u b'olu minɛ ni Cogolonkura ni Lotan de bɛ ɲɔgɔn na ko dugu tɔ ye bɛnna ta ko fo an ka bɛnna ta an ma ni bɛnna ta ne jamana bɛ fɛ an ka ta jamana k'o fɔ an ɲɛna waati na u bɛ ka an dɔrɔn an bɛ ka jamana faamaw wele k'u wele k'u k'an magɛn u tɛ k'an magɛn cɛla an de fɔra ko tɔ kama dugu ko de Lotan Cogolonkura an sabanan y'u wele bon u k'a lajɛ ko sɔrɔsiw u mana dimanche don u nana fɔ ntɛnɛn 10 heures u nana ka na munumunu k'u taara fan fɛ ko tuma ko ka maa dɔ ka don kunna ko ka taa ka t'o jiri la an ko ka maa don kunna ka taa o jiri la cogo di an y'aw wele ka yɔrɔ fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko u taara nin kɛ a ye t'u nɔfɛ ni aw mɛnna ko aw na kɛra fɔ o dugusajɛ an ma kibaruya ɲuman sɔrɔ bilen n'an bɛ jamana di yɛrɛ k'o fɔ an ɲɛna kabini ko daminɛ ka n'a bila an taara k'a fɔ dɛmɛ sera anw fɛ yan fɔlɔ dɛmɛ dɔrɔn ma kelen a ma di aw ma anw bɛ ka dɔgɔ sɔrɔ an bɛ sɔnni minnu baara k'an ka foro kɔnɔ an bɛ minnu sɔrɔ an b'o de kɛ ka an yɛrɛ dɛmɛ ka an yɛrɛ tanga pour an bɛ se ka tila cogo min na n'o a kɛra u bɛ ka o sumaw jeni u bɛ ka na an fa an bɛ baara kɛ cogo di tuma bɛɛ n'an ye sɔrɔsiw kibaruya ma an b'a sɔrɔ n'u nana ka na se an ma Masina mara kɔnɔ faamaw tɛ jɔ a kun ye min ye an t'a si dɔn an ye kunnafoni sɔrɔ ko ka kɔn dimanche don ta ɲɛ ko alamisa don k'u kun taara mugujugu dɔ don aw fɛ yen nɔ ko fɔ jamana lakanabaaw nana bɔ o kuma ye tiɲɛ ye wa o kuma o ye tiɲɛ kuma ye u nana don an ka kamera digira sɔrɔsiw nana ka na bɔmu bɔ a bɛ komi n'a fɔ ko labirima anw nala dege kɛlɛ ka na mobili jɔ Basankura ni Kolongo cɛ a bɛ kilo 1 bɔ wa tila ka segin n'o mobili an ka faamaw jɔn de jɔyɔrɔ minɛ n'a fɔra faamaw ka don ka taa faamaw fana tɛ taa an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Yamusa Kanye ka bɔ Tolonkura ka fɛn fara nin bɛɛ lajɛlen kan yarabi ala k'an ka jamana ni k'a lakana tuma caman na kunnafoniw bɛ cari a bɛ fɔ k'a fɔ maa ninnu u bɛna baara ninnu kɛ u sago ma cogo min na u bɛ taa u sago ma ten fɛn bɛ u ka fɔ k'o jabajɛ dɛ a caman bɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ waati min na k'u filɛ nin yɔrɔ in na u tɛ magɛn waati u bɛna kɛ u sago ma ka tila ka taa n'o tɛ n'a sɔrɔ u na o na u bɛna kɛ u tatora u se ko b'u kamana kan ka sɔrɔ kɛ wulikɛjɔ min bɛ kɛ k'u joona ni k'u magɛn n'o bɛ kɛ baara in na yɔrɔ caman na an bɛ bolo min kan an ti bila u bolo kan fɛn bɛ fɔ hali bi kɛtaw bɛ sen na nka tiɲɛ na ka kan maaw kɔni u sɛgɛnnen bɛ dɛ yɔrɔ caman na bi maaw dɛsɛlen bɛ u t'a dɔn foro bɛ kɛ cogo min na waati kelen kɔnɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ la su ni tile k'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni dan don yɔrɔ caman na fɛn bɛ fɔ hali bi u ka dɔ fara kɛtaw kan n'o tɛ kuma bɛ fɔ ani jaabi bɛ dugu ma jamana fan caman bɛ an bɛ fɛn minnu bɛ bi tiɲɛ na u cɛ ka jan ɲɔgɔn na jamana in ala k'a kolosuma an b'o de dugawu kɛ n'o tɛ basigibaliya kɔni tiɲɛ na ka yɔrɔ caman na wa u y'a yɛrɛ k'a fɔ suma tɛ kɛ yɔrɔ caman na wa u bɛ o baaraw de la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ala k'an fɛn ka se basigi kan da an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen parti min bɛ yen n'a sɔrɔ a bɛ wele ko PCR o ɲɛmaa Osman Ben Fana Traoré olu tun bɛ lajɛrɛ ba la lajɛrɛ min y'a sɔrɔ lajɛrɛ in kɛra Johannesburg lajɛrɛ in senfɛ an b'a dɔn k'a fɔ ale sugandira kɛrɛnkɛrɛnnen ale maliden ye k'a yira k'a fɔ farafinna jamana minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen parti minnu bɛ yen n'u ka kanabila b'u bolo olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa kɛra ale farafinna a nalen kɔfɛ a ye kunnafonilaw wele ne ka ɲɛfɔli k'u ye seberedo o senfɛ a ko ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan n'o ye lakanako ye a da ma dogo o la a ye kuma min fɔ an ka président PCR an ka lamɛn lakanako an kuma na i b'a dɔn diɲɛma caman ni Russie de bɛ kɛlɛ la bon an ka jamana kɔnɔ yan an ni Russie bɛ baara kɛ la ne ye n da don a la n y'a ɲɛfɔ n ko u ye Kadafi de ka dugu ci jɔn y'a ci OTAN de y'a ci u ye opération de créé Odyssée Harmattan opération militaire u bɛɛ b'a créé u ye Kadafi ka dugu tila fila ye ka tila ka mugujugu cira a la donc Kadafi binna Kadafi binnen marifaw ni minɛn caman tun bɛ yen kɛlɛkɛminɛnw na maa wɛrɛw ye olu ta ka na bɔn anw ka Sahel jamana kɔnɔ donc minnu tun fɛ Mali ka tila
olu ye dɔ t'a la terroriste ye dɔ t'a la u jiginna anw kan n'o ye fanga b'u la ala nana kɛ an ma se ka u kunbɛn f'u nana Mali fan dɔ bɛɛ minɛ maintenant k'o kɔfɛ président IBK kelen a G5 Sahel u y'a créé u wulila ka yala G5 Sahel tɔgɔ ye ko k'u dɛmɛ n y'a fɔ kɛnɛ in kan u ka marifaw d'u ma ka minɛnw d'u ma ka nafolo d'u ma u ka se ka kɛlɛ in kɛ ko bon ala nana n'a ka n'a ye o ma kɛ fo ka taa kɛ olu benna olu bennen kɔfɛ Faransi tun bɛ yan a na kuma bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ Maliyɛn caman ye tɛgɛrɛ fɔ François Hollande dɛ Maliyɛnw sɔnna u ka nali ma k'u ye Mali bɔ jɔnya bolo mais depuis o jɔnya bolo banna ko fo ka taa se waati jan ma don o don an ka kanw bɛ ci su dɔw fɛ i tɛ sunɔgɔ an ka kanw bɛ ci an ka sɔrɔsiw bɛ da k'u kantigɛ komi sɛ musow bɛ faga u tatɔ sugu la saya cayara kosɛbɛ Maliyɛn den joli kɛra ka Mali dugukolo ɲigi i dɔnbagaw b'u la i teriw b'u la dɔw bɛ n'i ka sow b'u la bɛɛ b'i ta dɔn i ni ala de cɛla ngo n'o kɛra an ka jamana kɔnɔ an ka mɔgɔw fana b'a fɔ tiɲɛ la Faransi tɛ k'an dɛmɛ an ma hélico de combat caman sɔrɔ an ka jamana ye plus de millions kilomètres carrés o de ye Mali ye ni avion t'aw bolo avion tɛ aw bolo ko surveiller et satellite ba t'aw bolo min b'aw ka jamana k'aw dɛmɛ ka a contrôler technologie baw t'aw bolo ko nka ma nɔgɔn anw miiri la Faransi bɛ n'o di an ma mais tiɲɛ kan renforcement militaire fortune a ma kɛ o bon n'o kɛra ni minnu nanu la n'olu ko la sisan tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ fɛ ka ɲɛɲini jamana wɛrɛ fɛ jamanadenw fana u bɛ tugu o kuma kɔ ko bon k'o de ye kuma in tiɲɛ ye o de ye kuma in tiɲɛ ye o de kama ne Rusi bɛ migi di u ma a bɛ avion d'u ma a bɛ chariw di a bɛ kisɛw di a bɛ kɛlɛkɛminɛnw d'u ma olu bɛ faga la don o don kan kɔnɔ u tɛ t'o fɛ wa o bon aw minnu sigilen filɛ aw kan ka faamu maintenant ne aw dimin'o la k'a fɔ ko non ko Mali bɛ ka ko dɔ kɛ k'o man ɲi e ko o yɔrɔ la aw bɛ filiba kɔnɔ dɛ parce que a daminɛ ni Kadafi ka bombardement o yɔrɔ la de Mali kan ka dɛmɛ de a ma daminɛ bi la o bɛɛ y'a fɔ ko Mali ye digi ye IBK y'a fɔ ninnu fana bɛ k'o kelen de fɔ Mali bɛ position min na taga ni dɛmɛ de mais Mali man ka isoler insécurité yɔrɔ la an kumana nin yɔrɔ kan kosɛbɛ ne yɛrɛ ka intervention in kɛra kosɛbɛ intervention in kɛlen jamana bɛɛ nana ni kori nin kuma la bɛɛ ko tiɲɛ yɛrɛ ye tiɲɛ fɔ président Macky Sall yɛrɛ de la k'a fɔ k'ale tɛ k'a faamu ko ni ɲɔgɔnna tubabu surasi baden bɛ an fɛ yan ko pour que est-ce que hali bi terroristes bɛ ka datigi kɛ Mali la Macky Sall k'a fɔ a waati yɛrɛ la ne y'a dɔn a ma diya mɔgɔ caman tubabu ka côté la mais a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Ousmane Ben Fana Traoré kan ye ani kunnafonilaw kɛ nin kɔrɔfɔ in na a da sera kuma caman ma Mali ko kan kuma kɔlɔbɔra tɛ dɛrɛ ye jamana in a basigi na lafiya bɛna sira min fɛ fasoden bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kun y'o ye yarabi Ala k'an bila o sira kan jamana in ni ka kɔlɔsuma n'an bɔra ye kulu min ko IC olu ye ka dɔn k'a fɔ kulu ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ ɲɛfɔli kɛ mara kɔnɔna na ka se k'a dɔn mara yɛrɛ a denw k'a dɔn mun de b'a ka kɛ mun de bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ sen kan o kɛra faraɲɔgɔnba y'u fɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ale marayɔrɔ 6nan kɔnɔna na communiste kɔnɔna na maaw kɔni ni ka se ka ɲɛfɔli k'u ye o kumatigi tun ye maa min a ko ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ n'u jatela ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ye lajɛ nafama ye an ye min kɛ communiste minɛ la parce que ni e ko ka jɛya sabati jamana kɔnɔ jɛya tɛ taa ɲɔgɔn kunnafoni kɔ Mali sen dɔ na tɔn min na n'a fɔra ko initiative pour la transparence dans les instances administratives donc n tɔn ninnu ale ka laɲini ye jɛya bɛ sabati dugujukɔrɔ nafolo kunnafoni na cogo min na Mali ye sɔrɔ min kɛ dugujukɔrɔ nafolo ko la san 2019 kɔnɔ donc lajɛ nin a nafa ka bon parce que an y'a ye k'a fɔ ko wari min donna an ka jamana foroba wande la n'o ka trésor ye donc CFA wari miliyari 300 ani miliyari 60 ani kunkanfɛn Mali ye o sɔrɔ dugujukɔrɔ nafolo patente min bɛ kɛ ka taa sigida la société minière ninnu bɛ sigida min na patente min bɛ di olu ma an y'a ye k'a fɔ ko patente seginnen ta la CFA wari miliyari 8 ani miliyɔn 600 ani kɔ o patente talaw la donc an y'a fana ye k'a fɔ ko Mali PIB sanu jɔyɔrɔ kɛla 100 sigila 9% ye mais Mali ye fɛn labɔ jamana kɔ kan donc sanu jɔyɔrɔ kɛla 77% ye vraiment nin kunnafoniji kɛnɛ a ka fisa parce que a bɛ jamanadenw bɔ kun fana an balɔdan k'a fɔ ni tun ye n'u jakite kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn fɛn kunnafoni la k'i ka ye ka se k'o ɲini k'o di o baara min bɛ sen'u fɛ Ala ka yakubaya n'an bɔra ye min kɛra k'a fɔ kɛnɛya o waati kɛrɛnkɛrɛnlen o taara an ka jamana fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ka se ka wulikajɔ kɛ kɛnɛya ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ na waati kuma kɛrɛnkɛrɛnlen k'o suganda kama o baara min kɛra o bɛnna i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ma maa caman k'i kɛ nisɔndiya yira u sen fɛ min ye dɔgɔtɔrɔlaka dɔw ye olu ye wulikajɔ yira sen fɛ k'a fura u bɛna baara dɔw kɛ baara dɔw bila sen kan n'o ye ka se ka furakɛli dɔw kɛ o waleya min sigira sen kan an ka dɔgɔtɔrɔlaka dɔw lamɛn olu yɛrɛ b'a sera d'a ma an k'u lamɛn an ye dɔgɔtɔrɔw de ye dɔgɔtɔrɔjɛkulu min don an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ
an y'an ŋaniya an ka to ɲɔgɔn fɛ an ka bɔ ɲɔgɔn kalama o kɔnɔna na an nana jateminɛ k'a fɔ an bɛ se ka min kɛ o ye ka mɔgɔw furakɛ an ka baara kɔnɔna na san kɔnɔ kalo min ye mois de la solidarité octobre kalo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɔnɔ an ka tile kelen sugandi ka mɔgɔw furakɛ ka furaw d'u ma fu la. mɔgɔ min b'i wele k'i ka na i ka furakɛ ka furakɛli kɛ fu ka fura ta fu la tiɲɛ yɛrɛ la o tigi o sara tɛ mɔgɔ bolo an bɛ dugawu kɛ u bɛ baara min na halisa Ala k'u bolo n'u ka baara la Ala ka baara in sinsin nin ka k'a a fɔlɔ ye nin kana k'a laban ye. olu y'a hakili ɲumanya sɔrɔ ka jamanadenw wele k'u b'u furakɛ fu foli b'u ye dante foli min na. Amikali ye nin fɛn min kɛ tantɔ nin fɛn ma bali anw na ka d'a kan anw ye kalan daminɛ olu bɛ bɔ san min an ye kalan daminɛ o san de la mɔgɔw don mun ye dɔgɔtɔrɔya diya don an na olu de y'anw nujuru sama dɔgɔtɔrɔya la donc an ka se u ye bi kɛnɛ kan o b'a yira k'a fɔ Mali dɔgɔtɔrɔ bɛɛ tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔ kelenkelen bɛɛ bɛ se ka nin kɛ wa dɔgɔtɔrɔ b'u ka bila la. Zena ale min ye nin ko in ɲɛmɔgɔ ye a n'a dɛmɛbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ u ye nin hakilila ɲuman min sɔrɔ Ala ka barika don a la Ala ka a kɛ sini kɛnɛ ye u bɛ ka nin baara ɲumanba min fana kɛ an b'a f'u ɲɛna ko encourager sabu ka d'a kan Mali ye sɛgɛnbagatɔ jamana ye u k'u jija ka nin baara ɲɔgɔnna caya. An b'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in a sigikun ye fɛn min ye an ka minisiri min n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako yɛrɛ sabatili ma n'i y'a sɔrɔ ye Jɔminɛtu Sangare ale yɛrɛ b'i da tu baara in na an ka lamɛn. Kɛnɛ in sigila fɛn mun kama jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya o bɛ se ka ɲɛ cogo min na bɛɛ ka se ka furakɛ ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnna sigidaw la Mali kɔnɔna la ani adamadenya taabolo se ka kɛ ni gɛlɛya dɔw kɛ donc olu bɛ kunbɛn cogo jumɛn kɛnɛ in sigila o kama nin y'a fɛn fɔlɔ ye ka kunnafoni ɲɛnama di jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma yaasa u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo jumɛn lafiya la yaasa an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de n bɛ misaliya ta saniya kɛnɛya tɛ taa saniya kɔ n'i k'i bɛ kuma saniya kan sisan a tɛ kɛ i b'a fɔ kɛnɛya baarakɛlaw dɔrɔn ka baara de don mais bɛɛ lajɛlen de kan ka baara kɛ saniya kɔnɔna la yaasa bɛɛ bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo min na donc o ye misaliya kelen dɔrɔn de ye donc an bɛɛ lajɛlen ani jamana kɔnɔdenw an bɛ kuma donc minnu bɛ na an dɛmɛ ni moyen na an bɛna kunnafoni caman di mɔgɔw ma yaasa faamuyali ko ɲuman bɛ sɔrɔ baara dɔw la kɛnɛya fana bɛ se ka nɔgɔya cogo jumɛn jamana kɔnɔdenw ma ani gɛlɛya mun bɛna adamadenya kɔnɔna la olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na o cakɛdaw b'an bolo an ka jamana kɔnɔ yan nɔ donc kɛnɛba in sigila o la donc président de la transition yɛrɛ ka miirilaba de y'o ye ka jamana kɔnɔdenw lafiya donc a sigila o yɛrɛ de kama dɔgɔkun 4 de don donc dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ fɛn dɔ ta an bɛ baara kɛ o kan nin dɔgɔkun fɔlɔ in o ye kɛnɛya sabatili sigidaw kɔnɔna la n'a bɛ fɔ santé et décentralisation o ye dɔgɔkun fɔlɔ ye taalen ɲɛfɛ an mana se olu ma an bɛna kuma olu bɛɛ lajɛlen kan. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye kɛnɛya minisiri ni tun y'ale ka Jɔminɛtu Sangare a fɔra cogo min na yarabi la u bɛna wulikajɔ min kɛ Ala k'a ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye mais i ka dɔn k'a fɔ projet dɔ kɛrɛnkɛrɛnnena o sigira sen kan o tɛ dɔ ye dɛ musolakaw k'olu ladon k'u tɔgɔtɔ gɛlɛya minnu kan k'u sɔrɔ ka se ka fu siri o bɛɛ lajɛlen dan na an b'a dɔn k'a fɔ projet kofɔlen a bɛna sigi sen kan ko kalo 6 bɔɲɔngo o baara min bɛna kɛ o ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ko kan mais i ka dɔn k'a fɔ a ko ɲɛma Badara Alu Kone ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Comme y'a fɔ projet yɛrɛ tɔgɔ b'a yɛrɛ cɛ minnu b'u sen don musow ka hakɛw labatoli la projet an y'a ye k'a fɔ an y'a jateminɛ k'a fɔ furugu minnu bɛ ani musow ka hakɛw labatolibaliya minnu bɛ ka kɛ communauté la an ka yɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ a caman ye musow ka baarakɛbaliya de an y'a ye k'a fɔ muso caman tɛ baara la u sirilen bɛ cɛw la et puis u tɛ fɛn caman na donc an y'a jateminɛ k'a fɔ n'an ye musow dege baara la u ka baarakɛda sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye musow ka sɔrɔ sira sɔrɔ u yɛrɛ ye n'u ye sɔrɔ sira sɔrɔ u yɛrɛ u b'u sen don denbaya musaka la o b'a kɛ u ka hakɛw bɛ labato u tɛ bugɔ ni ko hakɛ labatobaliya i b'a ye muso bugɔw b'a la o caman b'a kɔnɔna na donc n bɔra k'a fɔ sisan ko musow bɛ u bɛna dege baaraw la bololabaaraw la u degelen kɔ bololabaara la u bɛna musaka sɔrɔ musaka minnu b'u dɛmɛ walasa u ka baara ninnu bila sen fɛ o bɛɛ kɔfɛ an bɛ to musow ninnu kɛrɛfɛ ka sira yir'u la u bɛ baara kɛ u ye safunɛ dilan u ye dumuni bayɛlɛma an bɛ t'u kɔrɔfɛ ka sira yir'u la a kan ka kɛ tan a man kan ka kɛ tan nɔ an b'o kɛ o bɛɛ bɔlen kɔ a la an bɛ fɛ ka cɛw sen don nin baara la cɛw sen don a la cogo min na an bɛna clubw créer groupement créer jɛw kelen jɛw minnu ye cɛw dɔrɔn ye cɛ minnu bɛ i b'a sɔrɔ sigida ninnu na cɛ dɔw bɛ yen nɔ u sen donnen bɛ musow ka hakɛw labatoli ko la kosɛbɛ an b'olu sen don a la k'u former ka ɲɛ violence basée sur les genres k'u former o kan ni musow ka hakɛw kan ani k'u dege communication pour le changement du comportement kan o ye min ye ka baro kɛ walasa ka mɔgɔw la hakili yɛlɛma donc n'an y'olu dege olu la olu de bɛna kɛ mɔgɔ ye sisan an kɔfɛ ka taa u ka commune sigidaw la ka kuma mɔgɔw fɛ musow ka hakɛw kan ka kuma mɔgɔw fɛ denmusow ka kalan nafa kan ani ka kuma fɛ bɛɛ sen donni sigida ka kumaw la n'u b'a fɔ a ma ko
inclusion. Projet kuntagala ye kalo duuru ka daminɛ ni novembre kalo in na ka taa bila mars kalo 2023 la projet min na kɛ Karan ani Samayana n'olu bɛ Kulukoro region na ani Kajolo mun bɛ Sikaso region na an ye nin sigida ninnu ta k'a ye k'a fɔ i b'a sɔrɔ damadaw de b'a yɔrɔ la n'i y'a jateminɛ damadaw ninnu na violation caman bɛ kɛ na donc o de la an ye sigida ninnu ta donc projet yɛrɛ bɛ nin de kan ka musow ka hakɛw labato k'a yira ka cɛw sen don musow ka hakɛw labatoli kɛlɛ fɛnɛ na. An b'a ladan k'a fɔ ni tun ye Alu Badara ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan musolaka dɔ kɛnɛ kan olu ye ka dɔ a yira k'a fɔ ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin musoba dɔ ma an ka jamana kɔnɔ na o kuma minɛna ka bɔ maa min na Gane Ibrahima Mayiga ale y'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ka musoba dɔ ntanyana ni o tɔgɔ ye ko Fatumata Dambele nka bɛɛ b'a dɔn ni Madame Jurte de donc an y'a ɲini ka taa sibila kɛ ka taa se ale fure ma parce que muso de don muso min ye a ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛɛ kɛ Mali musow ka bɔ nɔgɔla ɲinini na fɛn fɛn ye sariya ta sira ye sɛbɛnni b'o la ani waleyali b'o la ne bɛ min fɔ jeune génération ɲɛna o ye ko halisa k'u k'u cɛsiri n ye baara kɛ Madame Jurte kɛrɛfɛ ka 96 donc fo bibina donc ne b'a dɔn mɔgɔ min de kun don a kun hakilinan tɛ dɔwɛrɛ ye ale ɲɔgɔn caman ka sɔrɔ Mali kɔnɔ muso kunda a kɛra muso kunda a kɛra cɛ kunda ye nka ale ɲɔgɔn caman ka sɔrɔ Mali kɔnɔ min bɛ josariyaw dɔn ani min b'a ɲini musow ka se ka u ka josariyaw sɔrɔ u ka se k'u ka hakɛw sɔrɔ u ka se ka balo hɛrɛ kɔnɔna la donc o mɔgɔ de kun don ani a ka d'a ye fɛnɛ a ɲɔgɔnna caman ka bɔ donc ne b'o de fɔ jeune génération ye k'a fɔ k'u k'a ɲini ka Madame Jurte dɔn u k'a ɲini k'a dɔn hali n'u ye sɛbɛnni kɛ internet kan ka Maître Jurte ka o ɲini u bɛ se k'a ye walima Fatumata Dambele u b'a ye u ka to k'a ka sɛbɛnniw lajɛ u ka to k'a ka walekɛlenw lajɛ walasa u ka u sennɔ da a sennɔ la ani ka tɛmɛ a kan. A fɔra cogo min na Madame Jurte ko ka se ka tasibila kɛ ale ka se k'ale ta k'a kɛ dugalenba ye bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ y'a la sango ɲɛtaw o bɛ sabati cogo min na musolakaw ka daga kɔnɔna na o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ Ala k'olu sabati ni kunu ma dɔn bi b'an kamana gan wa bi yɛrɛ ni ɲɛma sɔrɔ la sini kɛcogo bɛ k'an bolo an ta kɛcogo dɔ ye Ala kana kɛ ten n'an bɔra ye k'aw ladɔn ye k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ o sugandira n'o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka jɛya k'o ta k'o sabati ɲɛgɛn yɛrɛ olu bɛ se ka saniya cogo min na o don kɛrɛnkɛrɛnlen o bolodara an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ Lassane Mayiga ka taa se Dirisa Tarawele ma olu b'u ka nisɔn yira sen fɛ an k'u lamɛn. Journée mondiale des toilettes nous célébrer chaque année le 19 novembre et le 18 mai à une conférence de presse organisée une journée de mondiale des toilettes de célébrer min kan thème tɔgɔ ye dugu jukɔrɔ jiw o ni ɲɛgɛn ani ni saniya bɛ taa cogo min na se ka o kunnafoni di mɔgɔw ma ɲɛgɛn jiw bɛ se ka dugu jukɔrɔ jiw nɔgɔ cogo min na bon ka se ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ye a jɔyɔrɔ bɛ cogo min na kɛnɛya kɔnɔna la bon an ka se ka o fɔ journaliste ye aw minnu ye journaliste ye presse pour que ka se ka kunnafoni di dugumajiw ani saniya donc ni saniya kɔlɔlɔ bɛ se dugumana ma dugumaji ninnu ma o man ɲi mɔgɔw ma donc an bɛ mɔgɔw gɛlɛya di mɔgɔw ma pour que an bɛ se ka o latanga cogoya min na pour que nɔgɔ dun kana se dugumaji ninnu ma parce que an b'o ji de min na donc ni nɔgɔ sera o ma a man ɲi mɔgɔw ma min kan ka kɛ o ye k'a fɔ ka ɲɛgɛn ɲɛnamaw sen parce que normalement an bɛ ɲɛgɛn caman ye o tɛ sariya kɔnɔna na ɲɛgɛn min bɛ sariya kɔnɔ normalement na o tuma kan ka se ka nɔgɔ bila ka taa duguma pour que ka taa ji nɔgɔ ɲɛgɛn ɲɛnamaw de kan ka dilan bon jila ja Mali la o ɲɛgɛn ɲɛnama ninnu o ka dɔgɔ donc an bɛ mɔgɔw laɲini pour que ɲama ka fɛn dɔ bɛ se ka dilan cogoya min na ka bɛɛ wasa pour que ji kana nɔgɔ. An b'a lɔn k'a fɔ Lassane Mayiga ka taa se Dirisa Tarawele ma ni tun y'olu ka seereya o y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ don min n'i y'a sɔrɔ n'a baara sigilen filɛ sen kan Ala ka ɲɛnɛmayali a dabɔkun ye kun min ye jɛya sabatili don Ala k'o sabati n'an bɔra ye CNT kɔnɔna na sariya dɔ taara o sariya tɛ dɔ ye dɛ ka tɛgɛ kɔrɔta maires olu ka waati kundala ka se ka mɔnɔbɔ baara min kɛra CNT kɔnɔna la maa dɔ b'u ka seereya di an ka tigi lamɛn. Élection kura de kun ka ɲi ka kɛ bon aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya donna Mali kɔnɔ o gɛlɛya in kosɔn an ma se ka vote kɛ gouvernement ɲamariya tun b'a bolo sariya ka sira kan ka mandat in ka dɔ fara kan kalo 6 o kalo 6 fana tɛmɛna tuguni
bɔti ma kɛ parce que gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ toujours donc dɔ wɛrɛ farala kan kalo 6 alors que charia sɛbɛn bɛ gouvernement yamaruya a ka se ka dɔ fara mandat in ka siɲɛ 2 dɔrɔn de n'o tɛmɛna a tɛ se tuguni sisan o de la gouvernement hakili sigila gouvernement y'a jateminɛ k'a fɔ yɔrɔ kelen min bɛ yen n'o de bɛ se ka charia walen ta mun bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara conseil communaux ninnu ka mandat kan o de ye CNT o de la u nana u ye charia sɛbɛn bila ka na anw y'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ donc à titre exceptionnel an ye u ka mandat in an ye dɔ fara kan mais ni ze in na danfara min bɛ ani dɔ faralen kɔrɔlen ninnu cɛ o de ye olu bɛ to baara la fo ka taa conseil kuraw sigi ni conseil kuraw sigila waati min na u ka baara bɛ sɔrɔ ka ban commune dɔw bɛ vraiment gɛlɛyaw bɛ yen donc o commune ninnu kɔni an bɛna olu bɔ a la yɛrɛ de k'olu remplacer ni ministre bɛ na u remplacer ni yamaruya wale n'a bɛ fɔ o ma ko délégation spéciale o délégation spéciale ninnu bɛna sigi o commune ninnu na ka conseiller minnu bɛ olu ka baara bɛ ban pewu donc o délégation ninnu bɛ to baara la fo ka taa élection kɛ. A fɔra cogo min na maire ka waati a kunda yarabi min bɛna d'u ma ala k'a kɛ taasira ye min bɛ yen n'a bɛ ka Mali ka ɲɛta ni k'o yira n'an bɔra ye yirimajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dagaba yɔrɔw la Kadɔbuguni o misiri dɔ bɛ yen misiri bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Imam Yaya Sise ale ka misiri a yirala k'a fɔ k'i ka dɔn k'ulu ye dɛmɛya dɔ sɔrɔ n'o ye corbière dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ suta mobili dɔ o kɔni dira u ma Jeli Sare e ka dɔn ale min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ko wulikɛjɔ kɛra ni ka se ka damakasi kɛ dɔrɔn maa dɔ y'a yira k'a fɔ ale bɛ jɔ wakili kɔrɔ Jeli Sare ale y'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo jumɛn de la an ka Jeli Sare lamɛn. Ne tɔgɔ Abubakari Sare mais bɛɛ bɛ n wele Jeli Sare n sigilen bɛ Yirimajɔ Dagaba kare la ni tɛmɛna Waraka sirafara la. Jeli Sare a ka misiri corbière n'o ye suta mobili ye ko o ntanya kunbɛ aw la ko a bɔra k'o damakasi kɛ dama ko dɔ ye a jaabi ala ka jɔn ɲuman dɔ k'a fɔ k'a b'o di aw ma e yɛrɛ kɛra a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sendigi a kɛra cogo di. Ablaye i y'o yɔrɔ min fɔ o tɛ nkalon ye an ka misiri corbière min tun bɛ an bolo bon a tiɲɛ ni bi cɛ an tun ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ mais dali masa y'i to a ka masaya la ka a ka jɔn ɲuman dɔ ci an ma mais a ye weleli kɛ k'a yira k'a fɔ corbière ko hami o min tun bɛ misiri n'a kɔnɔmɔgɔw la k'ale balolen to ala barikara o nɔgɔyara a bɛ corbière san k'a d'an ka misiri ma ni ala ka jɛ silamɛ bɛɛ k'a bila i kun na k'a fɔ an ka Kadɔbuguni misiri n'o ye Yaya Sise ka misiri ye corbière ko tun b'an na a nɔgɔyara ko Jeli Sare ko ten ko sababu ɲuman sɔrɔla. Sababu jumɛn de y'a to ni a ye nin sɔrɔ. O ye ala ni kira ni Jeli Sare ka sababu ye tuma min na n y'a dɔn k'a fɔ nin hami bɛ an ka silamɛw la an ka misiri kɔnɔ n ye n jatigi dɔ lajɛ k'a dɔn ala ka jɔn ɲuman don fonisire don a dalen bɛ ala la a bɛ miiri a dayɔrɔ la n ye kibaruya in d'a tulo kan a ye n jaabi a y'a yira n na k'a fɔ Sare ye corbière ko hami o min tun bɛ misiri kɔnɔmɔgɔw la ne jɔra n'o ye min kun ka di ne yɛrɛ ye o de ye ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye i k'a fɔ k'a ta tɔgɔ ma k'a fɔ karisa de ye nin ko in gɛnɛ nka a y'a yira ale y'a kɛ ala ni kira de kama donc a tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ a tɛ fɛ a jamu ka fɔ ala b'ale dɔn ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan an ka to ala ka dɔ in ma se min bɛ yen ni o kɛra ale ye ala de y'o se in fana kɛ ale ye donc n'ale ye fɛn o fɛn kɛ ala k'o se kɔnɔ o bɛnnen don o b'ale ni a ka ala cɛ a tɛ fɛ a tɔgɔ fɔ a tɛ fɛ a jamu ka fɔ fatuli bɛ kɛ ala ka hɛrɛ fɛn fɛn bɛ kɛ du o du kɔnɔ kabila o kabila kɔnɔ misiri n'a lamini bɛɛ lajɛlen la silamɛw ye u ka ta ni mobili in na ka taa bila u dayɔrɔ laban na o y'ale ka dɛmɛ ye k'a ɲɛsin ala yɛrɛ ma o sara tɛ ale ni da bɛ n bolo o b'ale ni a ka ala yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a sara fɛn min ka d'ale yɛrɛ ye n'o de ka ɲi a ma ala k'a sara n'o ye maa caman bɛ misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ a sali se bɛ o ye ka se k'a san mais a limaniya ni a kariya ti o la o limaniya ni kariya yɛrɛ y'a damana ɲuman dɔ ye ɲɛnamaya kɔnɔ bamananw ko ten ko ala tɛ juru don maa na mais ne ye juru don ala la a b'a sara ala k'an bɛ saba ma. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Jeli Sare kɛrɛnkɛrɛnnenya ni tun ale ka ɲɛ ye maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ de ɲɔgɔn ye dɛmɛ ɲɔgɔn kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya se bɛ ye nin ye ka dɔgɔ fɛn ye fɛn maaw ɲɛ bɛ tɛmɛ kan setigi caman bɛ yen olu kɛ nafolo bɛ fisaya nin ma ka ni ɲɔgɔn kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔn caya a kɛra misiri min ye n'o alimami ye Yaya Sise an de don ka dɔn alimami don n'i y'a sɔrɔ a cɛsirilen bɛ kosɛbɛ kabini a ka cɛkɔrɔba n'aw jɛra an den don a yɛrɛ kɔni ma cɛsirilen don a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnnaw ni ka ninnu caya n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo. An karamɔgɔ an bɛ taa jamana kɔ kan an bɛ taa Alizerikaw fɛ an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Alizeri jamana ale ni Rusi jamana ko min ye jɛɲɔgɔn baaraw an teriya siraw ye ko a kolo ka girin kosɛbɛ kosɛbɛ ko bawo ko dɔ faransɛ tɛmɛnen na min ye Rusi ale kɛlɛkɛcɛ dɔw ye k'olu kɔni nana Alizerikaw fɛ ni ka a ye baara dɔw daminɛ o baara in tɛ dɔrɔn an b'a fɔ min ko manœuvre militaire n'o ye ka Alizeri ale kɛlɛkɛcɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ dege kɛlɛ yɛrɛ ale kɛcogo la kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛlɛ min n'a bɛ kɛ ka ɲɛsin jatigɛ wale ale kɛbaaw ma o kuma ka wulikɛjɔw bɛ sen na nin waati na walasa olu baaraw bɛ se ka sabati cogo min na n'an bɔra an bɛ taa
Côte d'Ivoire kaw fo ya ma dɔn k'a fɔ min ye dagaba wuli a bɛ nin waati na baw a yira k'a fɔ ko min ye drogue affaire dɔw ye n'a ma wele ko cocaïne ko ale kɔni dɔw ɲɛ dɔnna baw ko kami san 2021 ko maa dɔ tun bɛ wulikajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye finitigilakaw dɔw ye o tuma k'a ko bɛɛ lajɛlen ko a bɛ ka dɔn dɔɔni baw ko minɛnw bɛ sen na wa k'a bɛ to sen na fo ka taa a ko yɛrɛ ka a ko da ɲɛnamaya n'an bɔra yen an bɛna Burkinakaw fo yan an b'a dɔn k'a fɔ Burkina jamanakuntigi kɔrɔ Blaise Compaoré ko ale kɔni fari ma jɔ nin waati laban na dɛ wa k'a cɛra gwara la dɔ fana tɛmɛna ni ka taa Qatar jamana kan walasa min ye furakɛliw ye olu bɛ se ka bolo da cogo min na ka ɲɛsin ni cɛba in ma n'an bɔra sisan an bɛ taa Corée du Nord an b'a dɔn k'a fɔ Corée du Nord ale jamana b'a wulikajɔ la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la min ye kɛlɛkɛminɛn ye n'o ye missile ye ka ale kɔni lajɛ n'an b'a fɔ ko essayement wa ko dɔ kɛra dɔ fana tɛmɛnen na n'o ye laban yɛrɛ ko kuma ko kɛnɛ kan ko jamanakuntigi yɛrɛ tun bɛ wa ko a n'a denmuso yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan koyi wa u ka nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin baara kɔfɛlen na an bɛ taa Sinikaw fo yan an b'a dɔn k'a fɔ Sine ale cɛkayɔrɔba dɔ n'o ye usine dɔ ye ko tasuma dɔ wulila ye tasuma min n'an b'a wele ko incendie ko nin kɛra ntɛnɛndon yɛrɛ novembre kalo tile 21 san 2022 a yirala k'a fɔ ko nin tasuma kasara k'a kɛra sababu ye ka maa 38 ka olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ne na ni ka maa caman fana ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi o tuma ko Sine ɲɛmɔgɔw k'u bɛ wulikajɔ la walasa fɛn min ye nin sababu ye o bɛ se ka dɔn cogo min na karamɔgɔ Abdulaye Kulibali an ye kunnafoni sɔrɔ jamana kɔ kan o la kumaba dɔ tuye nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la kasara ala k'an ka jamana ka taa se jamana wɛrɛw ma ala k'an kisi kasara ma an ka jamana diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'an ka jamana ni k'a kolosuma